Ege kanye tan ale nin kele sanga tan flabe ale sanfɛ radio jɛkafɔ 100.7 MHz studio Charno Americham ale tɔgɔla kumaso kɔnɔ aw ma fili aw ma ɲinɛ aw kuliba ko radio mandi ale mankan na ladala sibiri o sibiri an bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ kumaso ale kɔnɔ yan nɔ dɔgɔkun kɔnɔna la kibaruya minnu kɛra anw ka jamana kɔnɔ jamana kɔkan ni ka se k'olu lasaw ma k'aw to aw ka cakɛdaw la k'aw to aw ka so sɛgɛlafiɲɛbɔw la k'aw to aw ka salon kɔnɔ ka se k'aw kunnafoniya cogo min na dɔgɔkun kɔnɔ kibaruya min kɛra anw ka jamana kɔnɔ ni y'o kɛnɛ sigilen an bɛ bi sibiri la ni ale bɛnna utukalo ale tile 8 san 2026 hakilina min ni a taara radio jɛkafɔ ɲɛmaa fɛ karamɔgɔ Buwa Jabate ni ka danaya da anw kan ka se k'o laseliw kɛ aw ye ni anw sigilen o kɛnɛ kan ka kɛ ni wulikajɔ kɔnɔ an ka dɔgɔkun kɔnɔ a yirala k'a fɔ jamana ɲɛmaa n'o bɛ tali kɛ gendarme Asimi Goyita ka avion ɲini k'a di ale ni a ka gouvernement ma tagasigi bɛ se ka nɔgɔya cogo min na anw ka jamana kɔnɔ sefawari miliyari 10 ale ni 5 nka n'i ye jateminɛ kɛ musaka min donna a ko da fɛ avion kɔrɔ ale ni kɔrɔlen ta faralen ɲɔgɔn kan Aluseni Sanu ale na ɲɛfɔli kan ye o kɛnɛ kan o kɛra dɔgɔkun kɔnɔna la hali bi dɔgɔkun kɔnɔna la an ka jamana ɲɛmaa général d'armée Asimi Goyita tun ye kuma minnu fɔ salongo usine dayɛlɛ la mun kɛra mun kɔni ye Bugunikaw fɛ ko fɔ an ka jamana k'u y'a don an tulo la k'an ye fantan jamana k'an tɛ fantan jamana ye sabula an ka jamana dugu yɔrɔ nafolo miliyari 100 ani miliyari 9 o sera ka sɔrɔ bi ni k'o bila mun kɔni an ka wagande ale kɔrɔ Aluseni Sanu ɲɛfɔli kan ye o fɛnɛ la ni hali bi o kɛnɛ kan an ka jamana opérateur économique ka fara an ka jamana ministre ka olu tun bɛ CNT kɔnɔ ka se ka sariya bolo kuraw kɔni ta hali bi jamana dugu yɔrɔ nafolo ko la musaka min bɛ se ka sɔrɔ a bɛ se ka don da minnu fɛ an da bɛ don kɔrɔfɔw la ka kɛ ni hali bi an jamana kibaruya ko ye kalo damadɔ tɛmɛnen kɔfɛ jamana ɲɛmaa général d'armée Asimi Goyita Senukaw fɛ a tun ye so dɔ dayɛlɛ so min ni a bɛ taa ni ka di jamana falaw ma denmisɛn minnu bɛ yen n'u masaw tora jamana ye o so dayɛlɛlen kɔfɛ kalo damadɔ kɔfɛ bi so in ko bɛ cogo di a baarakɛlaw bɛ cogo di ani jamanadenw yɛrɛ kɛlen ka wulikajɔ min ka ɲɛsin nin den ninnu ma an da bɛ don kɔrɔ fɛnɛ la hali bi jamana kɔnɔko la an ka jamana kɔnɔ kalanko ka se k'o sabati cogo min na lise kura ale taama bɛna dayɛlɛ an ka jamana kɔnɔ kalo kɔnɔntɔn kɔnɔna la o baara dayɛlɛ anw fɛ yan Moribabukaw fɛ yen nɔ lise kuraw lise moderne ni ka se k'u jɔ ni k'o ban ka se ka ordinateur bila a kɔnɔ o fana ka jamana ɲɛmaa fɛnɛ fɛ hali bi gendarme Asimi Goyita ni an bɔra o kɛnɛ kan Orange Mali ale kɔni ye wulikajɔ kɔni kɛ ni ka kunnafonidilaw ka fara consommateur kan ni k'an fara ɲɔgɔn kan ka se ka wulikajɔ kɔni kɛ yaasa nɔgɔya bɛ se ka na cogo min na Orange Mali ale ni jamanadenw ni ɲɔgɔn cɛ bɛ tali kɛ sɔngɔkow la o kuma n'a bɛ don kɔfɛ la fo ka se jamana ɲɛmaa gendarme Asimi Goyita an bɛ segin an kɔ a tun ye laseli dɔ kɛ jamanadenw ye san daminɛ ale wagati la o kunnafoni fɛnɛ bɛ lasaw ma fo ka se kununko ni ale kɔni bɛnna mun kɔni ye jumadon ma anw ka jamana kɔnɔ a bɛ ma ko biennale mun kɔni ye sportif ye o dayɛlɛla kununko palais des sports Salamata Salamata Mayiga ale kɔnɔna la région 10 ale ni 9 an ka jamana kɔnɔ bɛɛ lajɛlen bɛ faba kɔnɔ bi baaraw bɛ daminɛ bi kununko baaraw dayɛlɛla jamana gouvernement ɲɛmaa fɛ an da bɛ don kɔrɔ fɛnɛ na fo ka se kunnafoni wɛrɛ ma ni ala sɔnna ma sɔni an na segin ka na kumaso kɔnɔ bi mun kɔni ye kuma bara aw denkɛ n'aw balimakɛ ne ye Mamadu Mayiga ye ne Mamadu Jaka baara in kɛ ɲɔgɔn fɛ technique o bɛ Ahmed Jakite le prince de technique kan bɔlɔlɔsiraw fɛ ka se ka jaw ta ni k'o bila YouTube sanfɛ o bɛ Sylvie Dako bolo sanga kunkuru kɔnɔ segin ka na kumaso kɔnɔ ka se ka nin bɛɛ walawala cogo min na kunnafoni ko ɲuman bɛ se k'o sɔrɔ Mamadu Jaka fɛ ale sanfɛ ka segin ka foli la kɔrɔ tuguni n'a fɔ an bɔra k'a fɔ cogo min na kunnafoni bakuruba la min ye an ka jamana kibaruya ko an b'a daminɛ o la kununko ni ale bɛnna mun kɔni ye jumadon ale ma min bɛnna utukalo tile 7 fo ka na se mun kɔni utukalo tile 10 ale ni 6 anw ka jamana kɔnɔ sigi min kun kɛn bɛ ka ma kɔnɔ n'o bɛ tali kɛ ka se ka jamanadenw fara ɲɔgɔn kan cogo min na o baaraw kɔni dayɛlɛla kununko a fɔ ma ko mun kɔni ye biennale sportif kɔni ye biennale sportive o bɛna kɛ wulikajɔ kɔni ye farikolo ɲɛnajɛ seko ni dɔnko ale kɛnɛ kan Mali ale mara bolo 10 ale ni 9 a bɛɛ lajɛlen bɛ Bamakɔ ni waati kelen kɔni kɔnɔna la wa kununko baaraw koromokarili kɛra mun ye jamana gouvernement ɲɛmaa général de division docteur Ablaye Mayiga ale tun bɛ yen nɔ général d'armée Asimi Goyita ale ye tɔgɔ la ka fara gouvernement ministre caman tun bɛ kɛnɛ kan ani CNT maaw ka se an ka institution ɲɛmaaw ma fo se min kɔni diplomate min bɛ anw ka jamana kɔnɔ bɛɛ lajɛlen tun bɛ kɛnɛ kan wa nin mun kɔni ni biennale sportif bɛna kɛ sababu ye jamana sifinnakaw denmisɛnw ni k'u fara ɲɔgɔn kan k'a daminɛ Kidal ka na Menaka Tesita mun kɔni ye ka na Gao Tombouctou Mopti Kayi ani région kuraw bɛɛ lajɛlen fara ɲɔgɔn kan a bɛɛ lajɛlen ye taama kɛ kunun jamana ɲɛmaaw kɔni ɲɛkɔrɔ ni ka se ka u yɛrɛ yira maaw la région 19 bɛɛ dafalen bɛ anw ka jamana kɔnɔ ka fara Bamakɔ district kan min bɛ tali kɛ arrondissement 6 o fana bɛ kɛnɛ kan wa nin kɛnɛ bɛna kɛ kɛnɛ belebele kɔni ye farikolo ɲɛnajɛ ale kun kan fɛn fɛn bɛ tali kɛ farikolo ɲɛnajɛ la nin bɛɛ lajɛlen bɛna kɛ nin ko kɔni kɔnɔ wa ka daminɛ mun kɔni ye kununko kalo tile 7 fo se kalo in tile 10 ale ni 6 août kalo a baaraw natɔ sen na mun kɔni ye palais des sports Salamata Mayiga ale kɔnɔna la an bɛ AIC 2000 la wa maaw na ko caman ye nin kɛnɛ kɔni kan ladala mun bɛ kɛ anw fɛ yen nɔ dɔgɔnɔw ka wulikajɔ bɛ tali kɛ
kɛ mun kɔni ligue traditionnel n'o bɛ tali kɛ cɛkɛlɛ ni ko caman kɛ kɛnɛ kan ka daminɛ senandolaci bololantolanciw ka se farikolo ɲɛnajɛ bɛɛ lajɛlen ma senafiliw ale ni fɛn caman bɛna kɛ nin ko kɔni kɛnɛ kan wa mun ye jamana ɲɛmaa général Assimi Goïta baara in bɛɛ tɛmɛ ni ka bila ale ka mun kɔni denfaya ale kɔni kɔnɔna la wa mun ye Orange Mali maaw olu kɔni wulila k'u jɔ ni k'u tɛgɛ fa ni k'a tun k'a yira k'a fɔ fɛn fɛn de ye Mali farikolo ɲɛnajɛ ye Orange Mali olu kɔni na kɛ o kɔ nin kɛnɛ kan wa kunu Orange Mali ye dabalibanko kɛ ni ka yira maaw la k'a fɔ u na jɔ jamana ɲɛmaaw kɔni kokɔrɔ sabula ni ko bi farikolo ɲɛnajɛ anw ka jamana kɔnɔ a wuli ka jɔ fanba Orange Mali de bɛ ka jɔ kɔrɔ sponsor officiel la mun kɔni ye ka kɛ ni mun kɔni ye sport au Mali ka daminɛ senandolaci bololantolaci ale ni seko ni dɔnko kɔni kɛnɛ kan Orange Mali de kɛmɛ k'i tɛgɛ fa ni ka se k'a to yaasa ka se jamana ɲɛmaaw dɛmɛ cogo min na ministère de la jeunesse et des sports n bɛ tali kɛ Abdul Kasim Ibrahim Fɔnba ale tun bɛ kɛnɛ kan jamana gouvernement ɲɛmaa division docteur Ablaye Maiga ale tun bɛ kɛnɛ kan ka se seko ni dɔnko ministre ma ka se mun kɔni an ka jamana gouvernement tun bɛ kɛnɛ kan ka se CNT maaw fana tun bɛ kɛnɛ kan ani Orange maaw yɛrɛ fana tun bɛ kɛnɛ kan wa Orange maaw y'a yira k'a fɔ ko nin tile 10 kɔnɔna la fɛn fɛn de bɛna kɛ seko ni dɔnko kɛnɛ kan Orange Mali na wuli k'i jɔ yaasa ka se ka baaraw kɔni ɲɛnabɔ ni ka se ka jamanadenw ka se ka nin baara kɔni kɛ cogo min na sabula maa min bɔra marabolo ni ka na an ka jamana kɔnɔ yan a bɛɛ de ye maliden ye wa Orange ka haminanko ye mun ye o de ka don malidenw jigi kɔrɔ ni ala sɔnni ta kɔnɔna la kɔrɔfɔ min sɔrɔ o tun bɛ nanzarakan na an n'u bayɛlɛma o ye mun kɔni ye todunkan la yaasa faamuyaliko ɲuman aw bɛ se k'o sɔrɔ cogo min na Orange Mali ka se ka fara cogo min na Binel Sportif maaw ka nin wulikajɔ kan o nana samaraw jɛ ka fɔ ale sanfɛ. hali bi an ka jamana kibaruya ko ina fɔ an bɔra k'a fɔ cogo min na kunnafoni bakuruba la min ye an ka jamana ale ɲɛmaaw ye wulikajɔ kɛ sabula mun kɔni ye san tɛmɛnenw kɔnɔna la terroriste tun ye wulikajɔ kɛ ni ka se ka dankari mun kɔni ye an ka jamana ale ka avion min bɛ yen n'a bɛ tali kɛ général d'armée Assimi Goïta a fɔ ma ko président avion présidentiel ka se gouvernement maaw ma u bɛ se ka taa ka segin kɛ cogo min na jamana wɛrɛ kɔnɔna na an ka jamana kɔnɔna la o wulikajɔ min kɛra avion min ni ale kɔni ni a ye kɔni dankari ale la ka se ka jamana ɲɛmaa ka avion ko ɲɛɲini ni ka se avion di jamana ɲɛmaaw ma o baara kɔni kɛra an ka jamana marabaaw kɔni fɛ gendarme Assimi Goïta ka fara ka ministre kan min bɛ tali kɛ ministère des finances ministère de l'économie et des finances mun kɔni ye Aluseni Sanu ministre d'État u ye wulikajɔ kɔni kɛ a fɔ ma ko mun kɔni ye Boeing 737 ni ka se k'o ɲini ni k'o bila an ka jamana ka bolo kan o ɲɛfɔli kɛ maaw ye ka yira k'a fɔ avion yɛrɛ musaka n'i y'a jateminɛ kɛ a bɛ taa jɔ sifa dali miliyari 10 ale ni mun kɔni 5 kɔni kan nka n'i ye wulikajɔw jateminɛ avion kɔrɔ min tun bɛ yen nɔ ale minɛnw n'i y'u fara ɲɔgɔn kan ko mun kɔni assurance ale se ka miliyari 6 kɔni bɔ ni k'o di o tɛmɛnen kɔfɛ minɛn minnu bɛ avion in na n'i ye jateminɛ kɛ o fana falen-falenninw ka se k'o musaka sigi anw ma o bɛna miliyari 4 ma n'i y'o fɔ ɲɔgɔn kan a bɛ bɛn miliyari 10 kɔni ma a bɛ komi i n'a fɔ jamana kɔni ye miliyari 5 de bɔ sisan ni ka se k'o don avion kɔni da fɛ ka ɲɛfɔli kɛ maaw ye mun kɔni ye an ka jamana ale yɛrɛ aéroport o ɲɛmaaba ale bɛ ɲɛfɔli kɛ n'a tila kuma waati min na secrétaire général di présidence Assimi Goïta ale ka secrétaire général ale bɛ kuma n'o banna waati min na ministre d'État ministre de l'économie et des finances Aluseni Sanu ale bɛ ɲɛfɔli kɛ avion ko la aw ni anw an ka jɛ ni ko lamɛn ɲɔgɔn fɛ. Vraiment avion ni a kaɲi kosɛbɛ ale ni an ka avion kɔrɔlen u bɛɛ ye avion modèle kelen mais min bɛ kɛ avantage o la o ye an tɛ taa mɔgɔ kura former tuguni an tɛ taa minɛn kuraw san tuguni fɛn bɛɛ b'an bolo yan pour ka se k'o entretien kɛ donc o ye fɛnba ye kilomètre 11,000 ni 500 a b'o de boli k'a sɔrɔ a ma jɔ donc o ye koba ye o b'a to an bɛ se ka taa yɔrɔ caman na jamanatigi bɛ se ka taa yɔrɔ caman na ni délégation wɛrɛ fana bɛ a kɔnɔna olu bɛ se ka taa yɔrɔ caman na k'a sɔrɔ u ma jigin avion ni équipement kuraw de bɛ kɛ avion na min b'a to avion ni bibi na i bɛ taa sɔrɔ kuma dɔ la sanji bɛ se ka na ou bien fiɲɛba bɛ ci ou bien vent de sable bɛ ci n'o cira i b'a sɔrɔ i ɲɛ tɛ kɛ foyi la hali 100 mètres hali mètre 100 ɲɔgɔn i tɛ yɛlɛ kɛ mais avion ka fɛn ye min ye i bɛ se ka baara dɔ k'a la de sorte que hali ni i ɲɛ tɛ foyi la ni pisi bɛ yen ka ban courant bɛ yen ka ban i bɛ se ka baara kɛ fɔ avion bɛ se ka taa jigin k'a sɔrɔ i ɲɛ tɛ presque foyi la ɲɛfɛla la. avion fan caman tiɲɛna a moteur yɛrɛ dɔw fana tiɲɛna bon an ye mɔgɔw wele minnu ye inspecteur ye u kana lajɛ u kɛlen k'a lajɛ u y'a ye k'a fɔ ko tiɲɛni min kɛra a barika ka bon kosɛbɛ donc président ka avion tɛ se ka boli jamana ninnu kɔnɔ k'a fɔ ko président n'a kan ka taa yɔrɔ la k'a ka to ka sigi siri mɔgɔ yɔrɔ la ka taa avion ɲini yɔrɔ wɛrɛ a ko ka ca bon o min na a bɛ kow gɛlɛya dɔɔnin o de y'a to hakilina nana k'a fɔ ko ka avion kura ɲini. An y'a ye k'a fɔ ni an bɛ déplacer jamana ɲɛmaa bɛ déplacer ou bien ni délégation caman kan ka taa yɔrɔ
yɔrɔ dɔw la an bɛ obligé ka avion singa ka a sara an bɛ avion mun ta ka taa an y'a jateminɛ n'i y'o sɔngɔ fara ɲɔgɔn kan ko an ka baara kɛ ni o sira ye o dépense ka ca ni an yɛrɛ ka avion san ye an y'a ye k'a fɔ fana jamana ɲɛmɔgɔ ani jamana ɲɛfɛmɔgɔ tɔw u ka to ka bɔ u to halala avion kɔnɔ an bɛ danga mun na bi an bɛ kɛnyɛrɛye mun kuma fɔla bi an ka kan yɛrɛ ye an ka ko ka k'a ye an bɛ souveraineté ko kuma mun na bi a n'o tɛ taa quoi avion mun ni Dakar kɛra la assurance b'a la hali ni terrorisme de kɛra sababu ye ka défaut bila la o assurance ye miliyari 6 de sara 6 milliards o de taara trésor caisse kɔnɔ o kɔfɛ a avion ni a accessoire donc a minɛnmisɛnnin minnu bɛ yen ani a pièces de rechange minnu bɛ yen ani compagnie bɛ kuma la pour que u ka a san miliyari 3 fo miliyari 4 an ma tila kuma la donc o b'a jira k'a fɔ avion kɔrɔma in a bɛna miliyari 10 de las'an ma. ayiwa ni ala sɔnna ma avion kɔrɔma in bɛna miliyari 10 las'an ma nin b'a jira k'a fɔ hali bi jamana ale denw ka wulikajɔ nin bɛɛ musaka bɔra malidenw yɛrɛ kun jamana ɲɛmaa y'a fɔ o de kama a ye communiqué kɛ ni ka foli ta ɲɛsin malidenw ma k'a yir'u la k'a fɔ k'u ka mugan bɔ minnu b'a la nin ye k'a kɛn bɛ bi mali ka yɛrɛ ka jɔ a yɛrɛ kɔrɔ sabula nin bɛna kɛ wulikajɔ ye malidenw fɛ bi an ka yɛrɛ ka jamana ɲɛmaa ka se ka don an yɛrɛ ka avion kɔnɔ ka taga segu nɔgɔya sabula mɛ waati min kɔnɔ bi diɲɛ kɔnɔ a kow ma nɔgɔn an bɛ jamanakuntigi kɛlɛ la n'o ta kunna kɔrɔfɔ tɔ ma kɛ min ni min ye o nana sɔn ma a jɛ ka fɔ ale sanfɛ. hali bi an bɛ to an ka jamana kibariya ko la ka kɛ ni an ka jamana duyɔrɔnafoloko i n'a fɔ sanu lithium mun kɔni ye kalo 18 tɛmɛnen kɔfɛ baaraw dayɛlɛlen ka kɛ ni an ka miniw ye o wulikajɔ kɔnɔ ko malidenw ale ni mali jamana ɲɛmaaw an ka jamana donnafolo se ka mun na s'an ma sɛfawari miliyari 100 ale ni miliyari 9 k'o de sera ka sɔrɔ bi ni k'o bila kɛrɛfɛ wa wari ɲɛfɔli bɛ k'an ye Aluseni Sanu ale fɛ aw ni anw an ka jɛ ni k'o lamɛn ɲɔgɔn fɛ. fila de kan a ko fɔlɔ an ye joli sɔrɔ ko filanan an bɛna bɔnni minnu kɛ a la miliyari 100 ni miliyari 9 an y'o de sɔrɔ donc an bɛna baara k'o de kan baara bɛna kɛ ni projet jɔn ye ministère minnu an ye minnu fɔ olu ye projet damadɔ yira k'a fɔ k'u b'a fɛ an ka fond in kɛ k'olu financer donc fond in bɛ se ka kɛ sababu ye komi an b'a dɔn san o san an dɔgɔyalen miliyari 50 y'a kɔnɔ an bɛ se ka se hali bankuw ma an bɛ se ka se an yɛrɛ Mali banque caman ma k'a fɔ san o san an ka nin miliyari 50 bilalen b'anw fɛ yen donc an mago bɛ miliyari 300 la an mago bɛ miliyari 400 na pour que san 5 kɔnɔ a ka se ka a ka ko rembourser n'a ye donc o b'a to bi an bɛ se ka projet caman ta hali n'a kɛra miliyari 500 projet ye an b'a ta bi. comité le cas courant ko ani jiko ani siraba ko olu joli ni olu ɲɛnabɔ olu la tan fila labɛn kɔnɔ na min sɔrɔla o ye miliyari 109 dɔw b'a sanfɛ dɔw bɛna kɛ ka projɛw dɔw labaara projet minnu ni bɛn kɛr'u kan o b'a jira k'a fɔ an ye min fɔ kɔdiko in na nkalon foyi t'a la k'a fɔ ko kɔdikura in a dabɔra Mali ka nafa sɔrɔ sira de kama fɛn wɛrɛw bɛ yen tuguni minnu fana bɛ bɔ na donc n'i y'o bɛɛ fara ɲɔgɔn kan o fɛn ninnu ani État yɛrɛ bɛ musaka minnu sɔrɔ ani taxiw ani impôt n'a bɛɛ fara ɲɔgɔn kan a bɛ kɛ kunba kelen ye. u ye nin hakilina min ta ka nin kasabi ninnu di walasa an ka se ka baara kɛ a ko ɲɛna don ma ni Ala sɔnna a ma minisiri wasa jamana baarakɛminɛnko la n'o ye sirako ye n'o ye jika babiliw ye n'o ye pankko ye n'o ye minisirako ye. n bɛna to n'Ala sɔnna anw bɛ k'anw yɛrɛ ye sira caman fɛ kuranko b'o kɔnɔ sirako b'o kɔnɔ donc nin kɔni fɔ in ye anw de ta ye parce que population ta o y'anw de ye donc a impact kɔni ye direct de u ka don o don taa ni ka segin a b'olu de nɔgɔya dɔɔni ni pont ni siraw ni fɛnw dara ka centrales jɔ ka barrages dilan ka ji di mɔgɔw ma u sigiyɔrɔw la hakili la population tɛ dɔwɛrɛ kɔ n'i y'a mɛn i bɛ baara kɛ an ka togodaw i bɛ baara kɛ yɔrɔ o yɔrɔ bi courant de b'i bolo donc n'u bɛ
fɛn bɛ kɛ min b'a to u bɛ kuran sɔrɔ an kɔni bolo a nafa ka bon administration territoriale yɛrɛ kan ni yɔrɔ bɛɛ. Non seulement mɔgɔw ka se ka ji sɔrɔ wagati la wagati min ka d'u ye mɔgɔw ka se ka kuran sɔrɔ wagati min ka d'u ye bi ani sini fana an bɛ se ka miiri an ka jamana bɛ ka taa cogo min an ka fɛn kɛ bi a nafa bɛ sɔrɔ bi cogo min sini fana a nafa bɛ se ka continuer cogo min walasa an kana to ko an bɛ bi ɲɛnabɔ ka ɲina sini kɔ. Ni comité fɔlɔ in an bɛna lajɛ k'a lajɛ ni basigi ye k'a lajɛ ni sɛgɛsɛgɛliba ye a dɔrɔmɛ kelen fɛn bɛ taa yɔrɔ min an b'a lajɛ a dɔrɔmɛ kelen fɛn bɛ taa yɔrɔ min walasa maliyɛnw bɛ se ka lafiya cogo min. Miliyari 100 ani miliyari 9 de sɔrɔla kɛsu in kɔnɔ bi donc salon an ye miliyari 50 ani miliyari 7 de sɔrɔ san 2026 kɔnɔna la an ye mun sɔrɔ bɛnna san tilancɛ la o bɛnna miliyari 51 ani kunkan fɛ donc n'i y'a ye i b'a ye k'a fɔ fond in vraiment kɛsu in a bɛ ka yiriwa don o don ka taa nafolo bɛ ka sɔrɔ ka bila kɔnɔ ka taa donc an y'a dabɔ mun kama a bɛ sɔn ka ko ye. Ayiwa aw yɛrɛ bɔra ka faamuyali kɛ nin la nin kun y'an ka jamana minisiri damadɔw ye ka daminɛ ministre d'État ministre de l'économie et des finances Aluseni Sanu ale tɛmɛnen kɔfɛ an ka jamana dugunafoloko minisiri mun kɔni ye professeur Amadou Keita o tɛmɛnen kɔfɛ an ka sirabako minisiri Madame Danbele Madina Sisoko ale kumara o tɛmɛnen kɔfɛ mun bɛ tali kɛ ministre de l'administration territoriale général de brigade Issa Ousmane Kulubali administration territoriale ale kumara o tɛmɛnen kɔfɛ an ka jiko ni kuranko minisiri professeur mun kɔni ye Cɛmɔgɔ Tarawele o fɛnɛ kumara ka tila ka kun cɛ tuguni Aluseni Sanu ye nin b'a yira k'a fɔ miliyari 9 kɔni a wulikajɔ bi ma bɛ se k'a fɔ tare tɛlɛ wa nin bɛɛ ye malidenw yɛrɛ ka wulikajɔ dɔ kɔnɔna la kɔrɔfɔ tɔw ma kɛ min ni min ye o nana s'aw ma arajo jɛ ka fɔ ale sanfɛ. hali bi an bɛ to an ka jamana ale wulikajɔ kɔnɔnaw la an ka minisiri damadɔ tun bɛ CNT ale kɔnɔ CNT min bɛ tali kɛ bi wasabulon n'o bɛ tali kɛ conseil national de transition ni ale yɛrɛ ɲɛmaa ye bi général de mun kɔni ye de corps d'armée Maliki Jaw ale ka CNT ale kɔnɔna la minisiri 3 tun bɛ kɛnɛ in kan Musa Alassane Diallo Madina Sisoko Cɛmɔgɔ Tarawele ka se an ka opérateur économique ma ka daminɛ Manju Sɛnbaraw ani maa caman wɛrɛ hakilinaw bɛ tali kɛ min kan sariya bolokura bɛ ta ni ka se ka hali bi an ka jamana jɔrɔnafoloko n'o bɛ tali kɛ sanu ani lithium ani fɛn wɛrɛ o sariya bolo bɛ se ka tɛmɛ cogo min na musaka se ka bɔ ni k'a di yaasa malidenw bɛ se ka lafiya sɔrɔ cogo min na o fɛnɛ kɛnɛ kan opérateur économique olu ka wulikajɔ kɛnɛ kan an ka jɛ ni k'o lamɛn ɲɔgɔn fɛ. Nin wagati la an ɲɛ b'a la u ka wulikajɔ n'u ka cɛsiri u bɛ k'u jija cogo bɛɛ la pour que gɛlɛya in ka bɔ jamanadenw kan cogo min na donc kɛn yɛrɛ bɛɛ lajɛlen ka foli bɛ ka taga u ye hali bi an jigi b'u kan wulila ka se an ma farala ɲɔgɔn kan pour que jamana bɛ se ka lafiya cogo min na sukaro ni malo ni mɔgɔw mago bɛ se ka se fɛn fɛn ma a bɛɛ bɛ se ka sɔrɔ nɔgɔya la cogo min na donc an y'an cɛsiri o la o kɛra. U kana ye ani mɔgɔ bɛ jɛ fɛn o fɛn na u ka diɲɛlatigɛ kɔnɔna na k'an ka ɲɛsin u ma ka baara kɛ k'u bila bala o de y'a to an ye sariya caman ta ni sunkalo bɛna se an bɛ wulikajɔw kɛ a y'a ye kɔlɔsi sunkalo minnu tɛmɛna sunkalo kɛra a donna hɛrɛ la ka bɔ hɛrɛ la an y'a ye fana k'a fɔ hali ni gɛlɛya bɛna se an ka jamana kɔnɔw ma a kɛra maloko ye o a kɛra sukoroko ye o a kɛra tuluko ye o an bɛ wulikajɔw kɛ ka sigikafɔw kɛ a kɛra siman ye o a kɛra nɛgɛ ye o fɛn o fɛn bɛ kɛ lafiya ye mɔgɔw ma an b'o boloda o kɛra baara bolo ta fɔlɔ ye a filanan kɛra min ye o ye ka fɛɛrɛw tigɛ min b'a to usine ko bɛ don ba la o de y'a to an ye sariya dɔw ta min b'a to usine ko baara bɛ nɔgɔya a bɛ sira sɔrɔ an ka jamana kɔnɔ ka baara kɛ min b'a to an ka sɛnɛkɛfɛnw u bɛ se ka bayɛlɛma ka kɛ dumuni ye ka maliyɛnw balo an ye baaraba dɔ bolo fɔlɔ la o ye k'a fɔ mɔgɔ minnu bɛ bololabaara kɛ u bɛ se ka dɛmɛ cogo di min bɛ se ka to u ka baara bɛ yiriwa n'o olu bɛ se ka kɛ u bɛ se ka bɔ fitiri la ka kɛ baarada ye min b'a to olu fana bɛ se ka yiriwa. A ma dogo mɔgɔ si la taji prix yɛlɛla siɲɛ caman yɛlɛma caman donna la taji sɔrɔli a kun gɛlɛyala kosɛbɛ o y'a kɛ gouvernement ye accompagnement kɛ accompagnement caman kɛra o domaine na donc o accompagnement bɛɛ kun min maliyɛnw bɛ se ka lafiya sɔrɔ cogo di o sera ka sabati cogo di n'i y'a ye san 5 in kɔnɔ an ma maga courant sɔngɔ la an ma maga ji sɔngɔ la parce que ni gɛlɛya nana an tɛna dɔ fara a kan cɛsiriw fana bɛ ka kɛ walasa a ko bɛ se ka nɔgɔya cogo min joona o de kama
kama n'a ye jateminɛ kɛ projet caman bɛ sen na o projet minnu bɛ sen na an bɛ k'an teliya walasa olu bɛ se ka sabati cogo min yala ni courant ma yɛlɛma ji ma yɛlɛma o tɛ taa fɔ k'i tɛgɛ don i poche kɔnɔ o de kosɔn gouvernement san o san miliyari 60 gouvernement de b'o di EDM ma pour que EDM k'a yɛrɛ dɛmɛ projet belebeleba caman bɛ yen donc an bɛ se k'a fɔ Manatalide o bɛ yen Safo o bɛ yen Buk Bamako o fana bɛ yen o ni interconnexion Bamako Sikaso ka sira bɔ ka courant sira bɔ Sikaso ka na fɔ Bamako ka courant sira bɔ Bamako ka taa fɔ Guinée donc o projet belebeleba ninnu olu bɛɛ bɛ sira la. Jako ni jukɔrɔ an bɛ fɛ a ka kɛ an ta ye a tɛ se ka kɛ an ta ye n'an t'a hakɛw dɔn a tɛ se ka kɛ an ta ye n'an tɛ a bɛɛ lajɛlen faamu a tɛ se ka kɛ an ta ye n'an ma kɛ kotigi ye parce que Mali sanuko ye fɛn de ye sanu ye Mali ta ye mais Mali yɛrɛ tɛ sanutigi ye an bɛ fɛ an ye baara min da jula n'u sɔnna a ma bi o ye k'a fɔ Mali yɛrɛ bɛna kɛ sanutigi ye a filanan ye min ye sanu sɔrɔ bɛ bɔ Mali kɔnɔ maa si tɛ se ka sanu bɔ Mali kɔnɔ tugun ka taa feere diɲɛ ɲɛfɛ ni i ma passe nin cakɛda in fɛ an ye cakɛda min sigi sen kan bi a sabanan ye min ye nafolo bɛna sɔrɔ a la Mali yɛrɛ bɛna kɛ o tigi de ye bi sanu bɔ an ka jamana kɔnɔ fɛn dugukolo caman bɔ an ka jamana kɔnɔ mais a nafa tɛ Mali kan a nafa tɛ malidenw kan nka ni baarada bɛna sigi sen kan ani baara tɔ n'u y'u fanga fara ɲɔgɔn kan ka baara kɛ ɲɔgɔn fɛ o de bɛna kɛ fɛn ye sababu ye min b'a to fɛn o fɛn bɔ Mali dugukolo jukɔrɔ a bɛ kɛ Mali ta ye Mali bɛ nafa sɔrɔ a la Mali ka ɲɛta bɛ yiriwa a la malidenw ka hɛrɛ bɛ sɔrɔ a la. Ayiwa aw yɛrɛ faamuyali kɛ nin bɛɛ ye hali bi anw ka jamana ɲɛmɔgɔ ka wulikajɔ bi kunnafoni fanba ale bolaw kan an ka jamana jɔyɔrɔ nafoloko musaka bɛ an ka jamana kɔnɔ bi wagati min na an bɛ ka nin baara ninnu kɛ wagati kelenw na mun ye banque mondiale ale bɛ ka juru don jamana wɛrɛw la nka Mali y'a yira bi k'a fɔ k'ale mako tɛ banque mondiale ka juru la bi an bɛ ka wulikajɔ min kɛ bi ko nin bɛɛ ye jamanadenw yɛrɛ ka wulikajɔ kun ye ne donna ta kɔnɔna la kɔrɔfɔ tɔ ma kɛ min ni min ye o nana s'aw ma jɛ ka fɔ ale sanfɛ. hali bi an bɛ to an ka jamana kibariya ko la an bɛ taa Senukaw fɛ yen nɔ jamana ɲɛmaa gendarme Asimi Goita ale tun ye jamana falaw n'o bɛ tali kɛ a fɔ ma ko les pupilles de la République du Mali maa minnu bɛ yen denmisɛnninw bɛ yen n'u masaw tora jamana ale ka wulikajɔ kɛlɛw kan jamana den minnu bɛ yen n'olu fana hakili jiginna denmisɛnnin ninnu na hali chauffeur minnu bɛ yen n'olu kun tanyana wagati la tajigo gɛlɛya wagati olu denw bɛɛ farala nin denmisɛnnin ninnu kan bi denmisɛn k'a fɔ 400 ani kɔ o de bɛ nin yɔrɔ kɔfɛ a fɔ ma ko min kɔni ye maison des pupilles de la République jamana ɲɛmaa kun ye so in dayɛlɛ a bɛ kalo damadɔ bɔ ka segin an kɔ ni ka jateminɛ kɛ ka taa so in kɔnɔna lajɛ wulikajɔ min kɛn bɛ ka kɛ bi so in kɔnɔna la bi denmisɛnninw yɛrɛ bɛ cogo di bi u ka mun kɔni cakɛda in yɛrɛ ale ɲɛmaaba n'o bɛ tali kɛ directrice générale la mun bɛ tali kɛ madame Kone Sisi Odile Dako ale bɛ ɲɛfɔli k'an ye a kɛnɛ kan. Tɔgɔma n'u kɔnɔ n'a ka daraka don baaraw bɛ yen kalan bɛ yen kulon dɔrɔn tɛ dɛ u bɛ kalan kɛ u ye kalan minnu kɛ ekɔli la u bɛ sɛnsɛn ka ni ka o renforcer an b'olu kɛ mati la français b'o la ani anglais b'o la informatique fana b'o la o kɛrɛfɛ bololabaara dɔw bɛ yen i n'a fɔ ko bɔgɔlan bricolage an b'olu fana kɛ u bɛ se ka chorégraphie kɛ ani ballontan ani basket ani volley o terrain bɛɛ bɛ yan ani tennis table b'olu kɛ fana denmisɛnnin latigɛ ka kunnafoni ni conseil caman d'u ma malidenya taabolo fɛ ani adamadenya taabolo fɛ ani ziiriw fana fɛ an bɛna olu fɛnw kɛ o b'a sɔrɔ téléphone t'an bolo an ye téléphone minɛ u bɛɛ la u ka se ka doroko ɲɔgɔn na ani fɛn fɛn ye ka kunnafoniw sɔrɔ ka dɔ fara u ka kodɔn kan k'u hakiliw dayɛlɛ ka fɛnw faamuya Mali bɛ cogo jumɛn malidenya ye jumɛn ye olu denmisɛnninw olu kan ka maakɔrɔw bonya cogoya jumɛn sufɛlaw fɛ an bɛ o cours ninnu bɛ d'u ma an y'o kɛ k'o tengu kɛnɛya taabolo la dɔgɔtɔrɔw b'an bolo fo dɔgɔtɔrɔ 25 u bɛ na denmisɛnninw lajɛ sumaya ani bana misɛnnin caman u b'o olu bɛɛ lajɛ spécialité bɛɛ b'an bolo yan ka tugu denmisɛnninw dɔrɔn tɛna lajɛ u baw fana minnu nana olu fana bɛɛ bɛna lajɛ fura min mana sɔrɔ min t'a la o fana bɛ di olu ma fufalaki. O ye koba de ye wa et puis fana n bɛ directrice fo n b'a fo yɛrɛ de parce que a ye ko kɛ ne ye n m'a fɔ a ma fɛn kɛ tɔw ye dɛ a ye fɛnba de kɛ tɔw ye mais a hakili bɛ ne la yɛrɛ de quoi ni jamana ɲɛmaa fo ne y'a mɛn yan bi ale de don ɲɛ bɛ nin na bɛɛ tɛ se ka nin kɛ mɔgɔ yɛrɛ bon n bɛ dirigeant m'u bɛɛ lajɛlen fo parce que u b'an bɛɛ fɛ wa u y'an bɛɛ minɛ k'an bɛɛ kɛ kelen ye. An ka yɔrɔ fɛngɛnna ne ni mɔkɛ nana an nana yɔrɔ lɛ ne yɛrɛ kɔntara trop
yɔrɔ ka bon a dabaliban de bɛ ne yɛrɛ la. Ni an bɛ ka lafiyɛbɔ kɛ ɲɔgɔn fɛ aw yɛrɛ kun b'a ye an bɛ bɔ ka taa yala yɔrɔw la tuma dɔ la k'u fara ɲɔgɔn kan a tun ka gɛlɛn kosɛbɛ f'an ka taa yɔrɔ dɔw louer ani ka taa mɔgɔ dɔw deli ka taa kɛ o yɔrɔw la bi vraiment ala barika la ani Asimi barika la ka fɔ ka tila ka segin ka fɔ général d'armée Asimi Goïta yɔrɔ b'an bolo donc fɛn fɛn bɛ yan nin t'o siɲɛ fɔlɔ ye o kɔrɔ ko an bɛ ladilikan min d'u ma u bɛ o lamɛn ka ɲa mais dɔw b'a la fana o tulo ka gɛlɛn dɔɔni dɛ. Ayiwa aw yɛrɛ faamuyali kɛ ne ye Ona Pima ale directrice ye madame Kone Sisi Odile Dako ani denmisɛnw yɛrɛ u ye seereya minnu kɛ so in jɔra ka so in ɲa ni k'a fɛrɛ k'a bila dolaci yɔrɔw b'a kɔnɔ mun kɔni faamuyali yɔrɔ caman bɛ yɔrɔ in kɔni kɔnɔna la yɔrɔ in filɛ Senukaw fɛ yen nɔ ka ɲɛsin Mali météo ale kɛrɛfɛla kɔni ma n'a sɔrɔ n'o ta kɔnɔna la yɔrɔ tɔ ko mana kɛ cogo min na o nana s'aw ma radio Jɛkafɔ ale sanfɛ. Ale bi an bɛ to an ka jamana ale wulikajɔ kumaw la yiriwali sira o bɛ tali kɛ mun kan o de ye kalan jamana min ni a kalan donna bɔgɔ la o ma se fɔ jamana siniɲɛsigi kɔni t'o ye jamana siniɲɛsigi a ka denmisɛnw ye jamana ɲɛma général d'armée Asimi Goïta a ye hakilina kura minnu ta ka ɲɛsin kalanso jɔko ma f'o ma ko lycée moderne o kɔnɔna caman bɛna jɔ anw ka jamana kɔnɔ k'a daminɛ Bamakɔ faba kɔnɔ ka taa marabolo kɔnɔna la o lycée jɔli o lancement birikiden fɔlɔ o dara mun kɔni ye commune 1 ale mara ka taa ka fɔ Murabukaw kɔni fɛ yen nɔ Murabukaw fɛ yen nɔ yen a dugu kɔni kɛra mun kɔni kɛnɛ nisɔndiyaba kɔni kɛnɛ ye ministre min bɛ tali kɛ an ka kalanko kan Amadou Sy Sabané ale tun bɛ kɛnɛ kan ka fara projet in yɛrɛ mun bɛ ka so in yɛrɛ jɔ o ɲɛmaaw tun bɛ kɛnɛ kan jamana ɲɛmaa ka hakilina kɔnɔna la ni lycée ninnu bɛna jɔ ka daminɛ an ka district ale 6 bɛɛ lajɛlen kɔnɔ ni ka taa marabolo tɔ kɔnɔna la wa a bɛna kɛ lycée min n'a bɛna denmisɛn 400 fo 500 ɲɔgɔnna ta wa lycée ninnu a tɛna kɛ lycée tɔw bɛ cogo min na sabula ale kɔnɔnaw bɛna ladilan ni k'a bila ka mansinw k'a kɔnɔ ordinateur bɛ k'a kɔnɔ yaasa denmisɛnw bɛ se ka kalan ɲuman sɔrɔ cogo min na o hakilina bɔra maa min na jamana ɲɛmaa général d'armée Asimi Goïta a ye mun sɔrɔ a kɛnɛ kan aw ni anw Murabukaw fɛ yen nɔ an ka jɛ ni k'o lamɛn ɲɔgɔn fɛ. an bɛna lycée ninnu inauguré comme an y'a fɔ cogo min na lycée public de don lycée bɛ se ka fo denmisɛnnin mɔgɔ 400 lycée bɛ se k'o de accueillir lycée bɛ kɛ lycée moderne de parce que lycée min don salle de classe b'a la laboratoire b'a la salle informatique b'a la bref fɛn caman b'a la mun bɛ se ka baara nɔgɔya école maître bolo mun bɛ se ka to kalan yɛrɛ fana nɔgɔya denmisɛnninw bolo musaka bɛ bɛn à peu près 1,7 million musaka b'o sanfɛ buruburu b'o sanfɛ. Donc ni bi don sera ko ministre yi déplacé ka na o biriki fɔlɔ da vraiment nisɔndiya ni a ka bon fo k'a dama tɛmɛ parce que an bɛ ka don min kɔnɔ n'a bɛ waati jan bɔ o don o bi de donc ni nisɔndiyalen don cogo min na ni ka commune kɔnɔ den bɛɛ nisɔndiyalen don cogo kelen de la a ka waati jan sɔrɔ an bolo parce que nafa min b'a la o nafa kosɔn an kan ka se ka fɛn nin minɛ ka ɲa donc ni baarakɛɲɔgɔnw ani école maîtres ni CGS a ka ca ala fɛ an b'an bolo di ɲɔgɔn ma pour que lycée min bɛna jɔ a ka se ka mɛn si la vraiment a ka se ka an nafa waati jan kɔnɔ. lycée public an nana u kɛrɛfɛ k'a f'u ye président de la transition son excellence Asimi Goïta a ye lycée di ma a y'a d'u ma a y'a ŋaniya ye a ŋaniya a daminɛ a concrétisera bi an bɛ biriki fɔlɔ da biriki tɔw bɛ na joona an bɛ biriki fɔlɔ da an bɛ an sara jamana bɛɛ la k'a fɔ an ye layidu min ta a daminɛlen filɛ nin ye biriki dara construction bɛ na kɛ yanni kalo 9 lycée bɛ jɔ lycée an b'a fɛ k'a inauguré o tɛmɛnen kɔ. Ayiwa ni ala sɔnna ma ni an bɔra o kɛnɛ kan an bɛ taa Orange Mali ale ye wulikajɔ kɛ ka kunnafoni diso ɲɛmaa minnu bɛ yen les fêteurs de la presse k'olu wele ale ni association des consommateurs minnu bɛ tali kɛ clients k'olu fana ka jɛkulu ɲɛmaaw fana wele hakilina kun tɛ foyi ye tile kelen hakilina falen ka se ka kuma Orange ale ni jamanadenw ni ɲɔgɔn cɛ mun ye sanni feerew bɛ se ka nɔgɔya cogo min na nɛgɛsiyo ko bɛ se ka nɔgɔya cogo min na a kɛnɛ kan an ye kuma barata ni ka tɛnko mun kɔni ye maa fila la maa fɔlɔ ale bɛ tali kɛ Orange Mali yɛrɛ tɔgɔra madame Dukure Fatumata Sangare an ka kɔrɔfɔ lamɛn ɲɔgɔn fɛ. Orange Mali kɔnɔna na o ye an ka an bɛ se k'a fɔ an ka ɲɔgɔn ye an ka réunion type dɔ de ye min tɔgɔ voyage au cœur d'Orange Mali. Donc objectif kun ye mun ye ka se ka Orange ka baara dɔw taabolow ɲɛfɔ association de consommateurs ye ani an b'a fɔ cogo min na ani presse mɔgɔ minnu bɛ baara kɛ bɔlɔ. Donc sɔgɔmada in na u nana hakilina minnu kun b'u la
u y'o fɔ an ye question minnu tun b'u bolo k'a poser u y'o poser anw fana sera k'u répond pour que u ka se ka taa information ɲuman di pour que u ka faamuyali kɛ an ka baara kɛ cogo la Orange Mali la u ka se ka faamuyali kɛ an ka offre kan an ka service kan u ka se ka faamuyali kɛ a fɔ cogo di si minina anw bolo Orange Mali la donc réunion kɛra an ka direction ba dɔw tun bɛ yen nɔ an ka directeur général adjoint yɛrɛ tun bɛ yen nɔ sɔgɔmada in na je pense que réunion in kɔni après a b'u yɛrɛ ɲininka a nana ni hakilina ɲuman caman ye. Ayiwa ni ala sɔnna ma ni kun ye Orange ale ye wulikajɔ minnu kɛ ka ɲɛsin mun kɔni ye jamana kunnafonidilaw les faits de la presse ale ni consommateurs mun kɔni ye client u ka wulikajɔ kɔni kɛnɛ dɔ kɔnɔna la kɔrɔfɔ tɔ ma kɛ min ni min ye o nana sɔn maro jɛ ka fɔ ale sanfɛ. Ni manga kunnafoni kun cɛ nka hakilina jiginna ka hakilina jigin kɛ ka ɲɛsin jamanadenw ma ka yira k'a fɔ biennale sportif mun kɔni bɛ ni ale daminɛna anw ka jamana kɔnɔ kunungo alamisa k'a fɔ juma n'ale bɛna utikalo tile 7 a bɔra butu sinafo mun kɔni ye utikalo tile 10 ale ni 6 maliden bɛɛ lajɛlen welelen bɛ ka taa palais de sport salamata mun kɔni mɛga la ACDM ale kɔnɔna la sabula Mali région bɛɛ bɛ yen nɔ ka daminɛ kɔrɔnfɛlaw la ka na camancɛ bolo fɛ fo ka na yan nɔ bɛɛ lajɛlen welelen bɛ don o don ɲɛnajɛ kɔni bɛ sen na farajɛlaw bɛ to sen na fo ka taa se mun kɔni kalo tile 10 ale ni 6 ma maliden bɛɛ lajɛlen welelen bɛ ka se ka taa ni kɔnɔ kɛnɛ kan kɛnɛ min ni a jɔyɔrɔma dɔnnɔba o ye Orange Mali maaw ye olu kɛlen bɛ k'u kundu a ko kɔni kɔrɔ ka yira k'a fɔ jamanadenw bɛ se ka fara ɲɔgɔn kan cogo min na yaasa seko ni dɔn ko farikolo ɲɛnajɛ u se ka sɛbɛn cogo min na anw ka jamana kɔnɔ nin de bɛ dan sigi an ka bi don kibaru la don kibaru minnu bɛɛ labɛnna ni k'u fɛsɛfɛsɛ k'anw yamaruya k'a lasaw ma arajo jɛkafɔ kunnafoniso sira ale ɲɛmaaba min bɛ tali kɛ karamɔgɔ Bɔkari Tarawele ka ɲɛsin jɛkafɔ ale ɲɛmaaba karamɔgɔ Buwa Jabate ka kunnafoni lasaw ma o denkɛ n'aw balimakɛ ne ye Mamadu Mayiga ye ne kelen tun tɛ kɛnɛ kan ne ni maa min jɛra ka baara kɛ ɲɔgɔn fɛ bi sɔgɔma in na technique ka se ka tɛgɛ don a kɔnɔ ni ka se ka taa ni ka segin ka bitɔnw ta ɲɔgɔn fɛ o tun bɛ an ka mun kɔni ye technicien ɲɛmaa bolo an bɛ Jacques le prince du technique bɔlɔlɔ sira fɛ ka jaw ta ni k'o bila o kɔni bɛ m'an bolo kun ye Sylvie Dako ye an bɛ a fɔ ye aw k'an bɛn diɲɛ waati wɛrɛ kunnafoni na ɲini ka d'aw ma Mali kɔnɔ Mali kɔ kan aw k'an bɛn diɲɛ waati wɛrɛ wa salam.